Egypte Sudan kɛrɛfɛ jamana 7 farala ɲɔgɔn kan kɛr bi alamisa ka kuma kɛlɛ min bɛ Sudan jamana kan o bɛ se ka dala fa kabiri avril kalo waati. Tchad kɛlɛmabolila mɔgɔ ba caman minnu bɛɛ lajɛlen bɔra Sudan jamana kan sera u ka dugudennin dɔ kɔnɔ min bɛ wele ko Adre n'a filɛ nin ye Egypte ani Sudan jamana dancɛ la. Tunisie ja dɔ la tɛmɛna AFP ka bɔlɔlɔsiraw kan min ye farafina subsaharien jamanaden mɔgɔ caman yira minnu bɛɛ lajɛlen balanin tun don Tunisie ani Libye dancɛ la. Baɲumankɛ tɔn Croissant Rouge ko ni farafina taamaden fanba bɛɛ lajɛlen minnu tun bɛ Sphinx bɛɛ k'u sigiyɔrɔ bila ka sabu kɛ fitinɛ min donnen don u ni Tunisie jamanadenw cɛ. Zimbabwe Iran jamanatigi Ibrahim Razi kunbɛnna bi alamisa Zimbabwe jamana kan min kɛra a ka farafina gunkana taama o kuncɛli ye. Nigeria wulikajɔ baaraw bɛ senna walasa ka se ka Guinness mondial kɛ ka duniya jɔnjɔnba sɔrɔ n'a daminɛna kabiri juin kalo waati ka ɲɛsin tobilicogo kun kan.